kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye kosɛbɛ o ye colonel Asim Goita ani berebere tɔn ɲɛmaaw kosɛbɛ u ye ɲɔgɔn ye u y'a daminɛ kabiri dɔgɔkun daminɛ kosɛbɛ u ye ɲɔgɔn yew daminɛ yaasa sigi ka fɔ belebele mun bɛna kɛ kosɛbɛ a bɛ ten jamana den bɛ ka ye a kɔnɔ maa kana ɲugu maa la maa kana fɔ k'ale kɛra den kɛrɛfɛ ye jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ Mali Yɔrɔm Jalo i ye o waleya min fɔ i n'a fɔ hakili jigila juma tɛmɛlen kuluba colonel Assimi Goita ani parti politique tɔn caman sigila ka kuma a sigika kuma yɛrɛ kɔnɔna la parti politique min bɛ yen n'a bɛ wele ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques n'olu ka laɲini ye camancɛ fanga ye a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ a yirala k'a fɔ olu ni colonel Assimi Goita olu de fɔlɔ la ka sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ camancɛ fanga ta cogoya la u ka ɲɛma n'o ye Dr Yusuf Jawara ye ale y'a yira camancɛ fanga ma ɲɛma colonel Assimi Goita la k'a fɔ a ye ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi hakilinan kelen de bɛ olu la n'o ye camancɛ fanga waati min fɔra o waati in ka se ka labato o ka se ka kɛ sababu fana ye camancɛ fanga in a ka se ka taa falen Mali kura kan kalafili ka se ka kɛ kalafili min bɛ kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye n'i ye o kuma ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ni an ka jamana ɲɛma ani colonel Sajo Kamara ka se Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma olu ka hakilinaw taacogoya kelen tɛ ka sababu kɛ marabolo ɲɛma n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni ko foyi tɛ se ka ɲɛ kalafiliko kuma da tɛ se ka don a la fo sigikafɔ in ka kɛ sigikafɔ in o de kɔni ye olu ka hakilina fanba ye min na wele bɛ bila parti politique tɔn bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ waati caman hakili jagabɔ minnu na kalafili minnu tɛmɛna ni gɛlɛyaw yera kɔnɔ o gɛlɛyaw sababu bɔra min na olu ka se ka ɲini ka dɔn fɛɛrɛ ni hakilina kura minnu kan ka ta walasa an ka se ka kisi o gɛlɛya sugu ninnu ma olu ka se ka lasabati min ye Dr Jawara ye ale ye kuma ta a ko ale kɔni bɛ se ka min ɲɛfɔ gɛlɛya bɛ jamana kan an b'a dɔn olu fana b'a kalama nka olu kɔni b'a ɲini camancɛ fanga tigilamaw fɛ u ka se ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka lakana lasabati min ye kalafiliw ye kalafili ninnu ka se ka kɛ kalafili min bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen sago ye olu kɔni bɛ o de laɲini nka ko n'i ye kɔrɔfɔ ninnu ta k'a lajɛ bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi furukufuruku min bɛ jamana kɔnɔ o furukufuruku in a bancogoya bɛ malidenw de bolo olu b'a ɲini camancɛ fanga tigilamaw fɛ u ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan walasa o furukufuruku in fana ka se ka ban o waleya ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ fana Dr Yusuf Jawara ko ale bɛ min ɲɛfɔ camancɛ fanga ma ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goita ye a k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ camancɛ fanga juguya la dɛ olu yɛrɛ bɛ ka gafe dɔw labɛn gafe min kɔnɔna na olu bɛna taasira dɔw bɔ taasira minnu b'a yira k'a fɔ waati min fɔra o waati bɛ se ka labato wa kalafili bɛ se ka kɛ o waati kɔnɔ a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen sago ye jamana ɲɛmaa a ko ale ye kɔrɔfɔ ninnu mɛn ale kɔni bɛ min laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔ in n'o ye assise nationale de la refondation ye bɛɛ lajɛlen ka ye a kulu kɔnɔna la o de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye kalafiliko kuma minnu n'a bɛ maaw da an ka se ka bɛn da kelen ma o kalafiliko ninnu na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ko Mali bɛ taa ɲɛ Dr Yusuf Jawara ko olu kɔni bɛ u ka baaraw la n'u sera ka sɛbɛnfura ninnu labɛn u kɔni n'a di camancɛ fanga tigilamaw ma u ka u hakili jagabɔ ka baara kɛ n'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ colonel Assimi Goita ani M5 RFP olu ka jɛkulu ani olu fana sigira ka kuma o sigira kuma na olu ka ɲɛmaa yɛrɛ ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ye ale ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni bɛ camancɛ fanga tigilamaw kɔ bi u b'u kɔ sini nka o kɛra sababu ye fana Assimi Goita a ye baara dɔ kalifa u la Buba Karamɔgɔ Tarawele a ko baara min kalifala olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye colonel Assimi Goita y'a ɲini olu fɛ olu ka kɛ kumada ye min bɛ se ka kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kura ka se ka jɔ tilegato dunun kɔfɛ jumadon a sigi kɔni nana kɛ sababu ye parti politique caman min bɛ tali kɛ Alliance citoyenne pour la République et la démocratie n'an b'a wele ko ACRD ale ni coalition des forces patriotiques n'an b'a wele ko COFOP olu bɛɛ lajɛlen fana ye u ka kan di jamana ɲɛmaa ma k'a yira u la k'a fɔ ko min ye sigikafɔ ye ko olu b'a la bi u b'a la sini u ka kumalase la n'o ye ministre kɔrɔ ye n'a bɛ wele ko Umar Ibrahim Touré ale ko a bɛ layiru ta jamana ɲɛmaa ɲɛnɛ k'a fɔ jamana ka basigi o de ye olu ka laɲini ye wa fɛɛrɛ fɛɛrɛ
bɛ ta min bɛ kɛ sababu ye ka jamana la basigi n'a fɔra ko sigikafɔ in de bɛna kɛ o sababu ye olu b'a la bi olu b'a la sini olu kɔni b'u kan di k'a fɔ olu n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ sigikafɔ in ka se ka kɛ sababu ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka na i fɛlɛta fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka daminɛ jamana kɔnɔna la ka na fɔ dugubaw la gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛsɛfɛsɛ jaabi minnu bɛ se ka sɔrɔ a la ka jamana bɔ o gɛlɛya ninnu na o jaabi ninnu fana ka se ka lasabati o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye o yɔrɔ kofɔlen na maaw kɔni ye nimisiwasa sɔrɔ k'a ye k'a fɔ parti politique dɔw b'a la k'a fɔ olu bɛna fara cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw kan ka sigikafɔ in baaraw kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ o ye maaw kɔni jigi fa min ye minisiri Abdoulaye Amadou Sy ye ale kɔni bɛ min ɲɛfɔ parti politique ye minnu kɔni b'a la k'a fɔ ko olu sen tɛ sigikafɔ ni baaraw la olu b'a ɲini u fɛ nin ye Maliko de ye u bɛɛ lajɛlen ka na u ka se ka sigi ka kuma furukufuruku ni ko minnu bɛ yen u ka olu bila k'an bɛ waati min na bi k'a sera ten sa malidenw ka se ka ɲina kɔrɔlenw kɔ an ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan ka an fɛlata ni an hakilinataw fɔ ka hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka u sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ fana min ye hɛrɛ ye Mali ma u k'a ta min ye an dama hɛrɛ ye an ni dɔngɔ k'o ka se ka dabila ka bɔ Maliko la nin waleya ninnu kɛra an ka minisiri ɲinɛ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye n'ale ye mara cɛbɔlen ale ni foroba cɛkɛbɔdaw koɲaw o minisiri y'a kalifalen don ale ma Ibrahima Diallo Thiou Abdou Ouattara sigikafɔ in fɔra kosɛbɛ don Asim ni Shogel u bɛ wasaw kosɛbɛ parti 60 ni ko de tun ko k'olu t'a la n'o tɛ hari gisidalaw hari minnu gɛnna ka bɔ fanga la RPM u bɛɛ bɛ na o ma ku tɛ na Omar Ibrahim Touré ministre de la santé kɔrɔ in a tun tɛ ensemble pour le Mali la i bɛ k'a ka mɔgɔw tɛ yan i bɛ k'a ka mɔgɔw don o ma na wa a nana tiɲɛ tɛ siga t'a la RPM ka mɔgɔw tɛ CNT la u b'a la jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ siga t'a la Adama tun b'a fɔ k'ale t'a la an ka don kibaru tɛmɛnen ninnu na an y'an da to o la Yaya Sangare tun ko k'u tɛ na ko miliyari 2 ko ɲaci wɛrɛ bɛ jamana la mun tɛ sigi ko k'o don sigikafɔ la Yaya Sangare ni Marimaca u ma taa Asimi fɛ yen u m'a fɔ ko jamana ko don k'u bɛ na kosɛbɛ don minnu ko k'u tɛ na u bɛ na o siga t'a la minnu ko k'u tɛ na u bɛ na o jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ mɔgɔ kunkolo ko tɛ siga t'a la Asimu ko tɛ Sadio ko tɛ Shogel ko tɛ Mali ko de don il s'agit du Mali il s'agit pas d'un individu mɔgɔ kalannen parti politique mɔgɔ kalannenw de don u b'a dɔn jamana ko tɛ mais olu bɛ k'a kɛ kunkolo ko de ye Shogel kunkolo man di n ye wala mɔgɔ wɛrɛ kunkolo man di n ye o tɛ o de y'a kɛcogo ye caman bɛ yen Shogel de kunkolo Shogel de kɛra premier ministre o de ma bɛn u ma o de bɛ k'a fɔ k'u tɛ taa Ala dun y'a kɛ ka ban ko Shogel ye IRP mɔgɔ ye ko Shogel tɛ mouvement démocratique ni an ka kuma fɔ a si la mouvement démocratique maaw ils ont échoué minnu ye Musa bin ils ont échoué mun na Shogel nana kɛ premier ministre ye Shogel s'est toujours réclamé de Musa k'ale Musa tiɲɛtabaga de a m'o dogo kabiri 91 la a m'o dogo a tugun k'ale bɛ IRPM tiɲɛta professeur Malamine Traoré tun bɛ ministère de l'administration territoriale la o ko k'a tɛ récépissé d'a ma tant qu'il se réclame de l'UDPM maintenant a ka sɔrɔ k'a kɛ impère ye ka récépissé d'a ma k'a ka parti sigi Shogel s'est toujours présenté comme l'héritier à 100% de Musa Traoré donc mouvement démocratique mɔgɔw de binna maintenant a bɛ kuma min na sisan ko aw bɛ k'a fɔ ko a bɛ k'u kɔrɔmatigɛ a bɛ k'u kɔrɔmatigɛ Shogel qui a gagné mouvement démocratique maaw ma gagné tuguni ils ont perdu la bataille siga foyi t'a la o ye tiɲɛ u bɛ Shogel de kunkolo nɔfɛ Asisi nana an ko de ko Maliko mɔgɔ kunkolo ko tɛ Ala y'a kɛ Shogel ye a banna a kɛra premier ministre ye o tɛ se k'o bɔ yen ayi wa n b'a dɔn Ala ka Asimi ni Shogel Ala k'u kanbɛn amina yɛrɛ bi politique mɔgɔ ma ɲi dɛ siga foyi t'a la Ala k'u kanbɛn Ala kana kɛlɛ don a ni Shogel cɛ amina yɛrɛ bi n'o tɛ politique mɔgɔ ma ɲi dɛ siga foyi t'a la u ka taa assise la u ka taa assise la Mali de don Shogel kunkolo ko tɛ n'o tɛ dɔw bɛ yen olu t'a fɛ Shogel u tɛ Shogel yɛrɛ de fɛ siga foyi t'a la e m'a ye Barina mɔgɔ ko ka premier ministre yɛlɛma maa an bɛ premier ministre yɛlɛma ko kuma jumɛn na yan mɔgɔ caman de bɛ k'o fɔ Ibrahima Diallo Thiou a caman an bɛ Shogel bɔ yen Shogel ka ɲi o yɔrɔ de la i b'a dɔn ko Maliko tɛ ko Shogel ko de u b'a fɛ ka Shogel ko de don n bɛ k'o de fɔ o ye tiɲɛ Shogel kunkolo de don Shogel de man d'u ye mouvement démocratique ils ont échoué ni Shogel nana kɛ premier ministre ye Mali la eux ils ont échoué u b'a la tuguni Ibrahima Diallo Thiou ko ni a ma ɲɛ dɔ bɛ fara cɛmancɛ fanga kan ko Shogel kɔni tɛna a tɔ kɛ o de y'u ka kalenkan ye an bɛ mun ɲini Mali la o ye basigi de ye
ala ka Asim ni Shogel ben ala kana to politique bo ka se Asim la ni Asim dusura ko ka Shogel boy o mayne o mayne o tuma président ka la mais akana mo sika ngunu kana me ko Shogel bla kete o ya ke chogo Shogel de kungolo manduye u be kele muna mouvement démocratique ni Musa Mogo de be kele la Shogel de Musa Mogo de u ba fere Asim ka boy siga fo dal ko Shogel toy ambe jamana basigi de nofe ante politique mo ko museke meseke nu ka fa Asim kanu la mere Asim c'est un officier assermenté akana mouvement démocratique mo ils ont échoué u ka jamana to jamana ka lafia u ka nga jamana to jamana ka lafia mal ka ta assisi la awo mo ni ko ye mali dende ibe mali herafe siga fo ita wallahi wuce jade siga fo ita la kunamana dogi baru kuma sera na umana kunamana tiyadi kunundo do na umana abdu an krefe jamana abdu nya fo anga babu timnu na ni jawra ni ko mali ka sute ko ika dugute siga fo ita la jade wuce nyugo be na ni nyaga nyaga franci musoroba chebe ka ire la dusu ka banamna kan fo omma ko Shogel ni kete ko mali ko ta dona ta burati kosebe daga be ka wuli an kerfla la de Burkina Niger Senegal abeka kala yaudala abeka kala de wuce ko nyamate musokoronna galon non de ni ko mali ka sute ko ika dugute jede siga fo ita la sedawo anga ni gerende siri malla anga ni kete telu ni fokera funu be ka wuli sisan wuce kete awulla ko Senegal Barthélémy Diaz oui, opposant de devait faire élection locale ni nakata Dakar mairie. Ou funa ulembe mo ulembe makita. Siga talo. Makita fana kabla. Koche. Koroko kabla. Niger ta. Basum. Ko kabla. Kosebe. Mali. Nyama be Mali la de. Ni ma fra Mali la. Ate bene. Koche. Gafo ko di. Ibrahim Diallo Thiou. Ina fo ibora ka kuma datige cogo mina. Senegal kaw fe a yirala k'a fɔ min ye u ka jamana faba ye n'o ye Dakar ye marabolo 19 ɲɔnbɔɲɔnko de bɛ yen n'o ye sigidaw ye commune 19 min ye u ka fanga sinamatɔ maaw ye olu fana bɔra ni maa 19 ye a kɛra nɔvamburu kalo tile 21 karidon ka se ka u yira jamana kɔnɔdenw na minnu bɛ taa kalafiliw la Dakar mairie la a kan ka kɛ janvier kalo tile 23 nata san 2022 kosɛbɛ ni wale ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ Senegal yɛrɛ fanga sinamatɔ maa caman tun b'a kɛnɛ kan u ka maa dɔ bɛ yen min bɛ wele ko Khalifa Sall n'ale yɛrɛ ye Dakar yɛrɛ maire kɔrɔ ye ale tun maki y'a minɛ tila ka don kaso la ka se Ousmane Sonko ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale parti ɲɛmaa ye kosɛbɛ denmisɛnnin don inspecteur des impôts de don kosɛbɛ u y'a gɛn ka bɔ baara la ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ani Barthélémy Diaz siga foyi t'a la u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu b'a fɛ yɛlɛma de ka don Senegal yɛrɛ mara tacogoya la o kɛra sababu ye u ye kuma yɛrɛ ta ka ɲɛsin Senegal denw ma k'a f'u ye k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko farafinna jamana kɔnɔdenw k'u hakiliw bɛ ka lakunu ka tila k'a fɔ ko u ma Burukina ye u ma Mali jamana ye ka tila ka misaliya ta Guinée jamana kan ale ni Niger jamana kan u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ o jamana kɔnɔdenw fɛ olu b'a fɛ Senegal jamana kɔnɔdenw fana ka bɔ ka cɛsiri kɛ ka sanga ni olu ka wulikajɔ ye a wulikajɔw kun bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka bɔ jɔnjuru la Faransi jamana bolo o walew ka se ka lasabati farafinna keleyatɔ min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO o bɛ ka bingani min ta ka ɲɛsin jamanaw ma sanga ni waati o waleya ninnu ka se ka dabila ko olu b'a laɲini k'a fɔ Senegal jamana kɔnɔdenw u ka se ka hakilinaw ta u ka o ɲɛsin o walew de ma u tɛ jɛn'a ye cogoya si la k'a fɔ ko maa ka sɔrɔ Senegal jamana kɔnɔ mandat min dira e ma n'o o dafara e k'a fɔ k'i bɛ dɔ fara o kan k'u tɛ jɛn n'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana u ko kalafili ka se ka kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan Senegal jamana kɔnɔdenw bɛ min fɛ u kala ka ta o ye wa jamana ɲɛmaaya ka di o ma o de ye olu ka laɲini ye u ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ sisan min bɛ kɛ sababu ye Faransi ka se ka ta ka bɔ farafinna cɛncɛnfuga sanfɛ olu b'a kɔ bi u b'a kɔ sini ka sababu kɛ olu ka laɲini ye min ye farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ jɔnyajuru la u ko waleya minnu bɛ ka kɛ Burukinakaw fɛ bi nin waati in na olu kɔni nimisi wasara ni Burukina jamana kɔnɔdenw ye ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ olu ye farafinden halalaw de ye ka wuli ka bɔ ka sira yɛrɛ da Faransi kɛlɛmancɛw ɲɛ k'a fɔ ko u tɛ tɛmɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko waati tɛmɛna n'a fɔra ko o waleya bɛ se ka kɛ farafinna jamana kɔnɔ farafinna denw fɛ ko maaw tun tɛ da o la dɛ ko olu kɔni bɛ min ɲɛfɔ
olu fanga sinamatɔ ma o Sénégal jamana kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna ka don da kelen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ Sénégal ko la ale ni farafinna yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛn ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati ko de ye olu ka laɲini ye. Abdou Ibrahima Diallo Thiou Burkina kayakaw bɔra Blaise ka dugu ma Zignarekaw bɔra Dorikaw bɔra denmisɛnw école yɛrɛ tɛ ka kɛ yen nin waati in na u ye sira bɛɛ minɛ fasoko de don Abdou ko wɛrɛ kɛra yen u ye sira tigɛ sɔrɔsi tubabu ninnu na Faransi ka golobasiri tabaw la denmisɛnnin funankɛnin dɔ de y'i tanto i to yiriju sanfɛ Aliou Sawadogo k'a ka manabele kɛ ka drone bo k'a yɛrɛkɛ a fitinin tɔgɔ ko Aliou Sawadogo ale y'a ka lance-pierre samantayi ka drone na bin Abdou a ye tɔgɔ sɔrɔ dɛ funasini u y'a minɛ u taara n'a ye yɔrɔ dɔ la ka taa lajɛ kosɛbɛ ka tila ka taa n'a ye a ba fɛ yen tabarikala dɔgɔya tɛ cɛya la dɛ o ye cɛfarisi ye tiɲɛ tɛ siga foyi t'a la ko Aliou Sawadogo Abdou Faransi n'u ma Mali to yen a tɛ nin a gɛlɛyara a tɛ nin Ibrahima Diallo Thiou u ko u ma sira sɔrɔ Burkina ka sabu kɛ u bɔra Korowari de u kan ka tɛmɛ Burkina fɛ ka taa Niger sira ma sɔrɔ Burkina ko u kan ka segin tuguni u bɛna bɔ Sikaso de fɛ ka na tɛmɛ ka Niger sira ta Sikasokaw fana ko n'u u sera olu fɛ yen min kɛra u la Burkina olu bɛna min da u kan u bɛ juguya ni Burkina ta ye nka an ka nka fɔ a la Yves Le Drian ko Roch Christian ma u ka jamana ɲɛma ko ka fɛɛrɛ kɛ ko Faransiw ka tɛmɛ Roch ma kuma ka d'a kan u tun bɔlen don k'ale ka fanga bila n'a y'i da don nin na o b'a taali nɔgɔya a bɛ taali teliya siga foyi t'a la o ye tiɲɛ ni an ka mɔgɔw ko Sikaso k'u bɛ sira minɛ kan yɛrɛ ka da an ka gendarmew n'an ka policiers ye dɛ siga foyi t'a la an ka autorité dɔw bɛ yen o man ɲi dɛ o ye tiɲɛ u kana na an ka mɔgɔw ka gazi fili u kan ka kisɛ yɛrɛ ci u la an k'o fɔ dɛ an k'o fɔ Burkina ka policiers n'a garde nationale ni gendarmerie u b'a gɔngɔli ci maa si kan ayi foyi parce que u b'a dɔn fasoko de don o ye tiɲɛ Faransi bandi ma o ye wa n'u nana Sikaso n'an ka mɔgɔw ye sira tigɛ ka yɛrɛ ka da an ka polisi ɲɛmɔgɔw kosɛbɛ gendarmerie ɲɛmɔgɔw awɔ garde ɲɛmɔgɔw u kana maga an ka mɔgɔw la dɛ o ye tiɲɛ an tɛ Faransi yɛrɛ de fɛ o ye tiɲɛ mangoya polisi n'a duloki de donnen don o la sisan Ibrahima Diallo Thiou kunun na sini ani kunu ja dɔw bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ tubabu bilen Sénégal faaba la Sénégalɛnw bɛ ka tigɛ fara tulo kɔrɔ Ibrahima Diallo Thiou waati sera yɛlɛma waati sera fa bɛ ka boli u bolila kɔ ka tigɛ fara tulo kɔrɔ n'a ko a bɛ kuma dɔrɔn u b'a tigɛ a ɲɛ kan a bɛ n hakili jigin Algérie ta la waati min na yɛrɛma hɔrɔnya tali gɛlɛyara kosɛbɛ Algérikaw olu kɔni y'a kɛ n'u ye tubabu bilen kɔni ye dɔrɔn u b'a faga de olu de ta kɛra diyagoya ni bilen olu ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'u ma walima u ka faransɛ bɛɛ faga ka ban kosɛbɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Faransikaw u saralen don bi dɛ siga foyi t'a la musokɔrɔba cɛ a bɛ ɲinɛ anw kɔ sa o ka d'a kan Mali kelen tɛ o a bɛɛ de don farafinna bɛɛ de don kosɛbɛ bɛɛ de kelen don ka wuli Abdou an bɛ Alahu Taala deli Ala ka nin ko in Ala k'a nɔgɔya amina yɛrɛ bi ami Ala k'a ɲa Ala ka Faransi daga ta ka bɔ farafinna an kunna amina yɛrɛ bi ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana Abdou Ibrahima Diallo Thiou min ye an ka kiiritigɛ ba ye n'o ye Cour suprême jamana ɲɛma tun taara yen siga t'a la n'a bɛ f'o ma ko rentrée cour et tribunaux a ye kuma kɛ kosɛbɛ a ye nisɔndiya kuma yɛrɛ fɔ yen ka d'a kan avocats ka so kosɛbɛ o ma laban awɔ a ye layidu ta a ko ko avocats k'u hakili sigi siga foyi t'a la so bɛna ban o kɛra magistrats ni avocats ye tɛgɛrɛ fɔ u muguri-mugurira u nisɔndiyara kosɛbɛ nka Cour suprême yɛrɛ président n'o ye Wafi Ouadaye Cissé k'a ko Ibrahima Diallo Thiou baaraw balen kɔfɛ an ye komi maa ninnu caman bɛ yen Ibrahima Diallo Thiou olu ka bamanankan sɔrɔ man di kɔfɛ an nana bamanankan dɔ sɔrɔ min na a bɛ ɲɛfɔli kɛ a sigi kun tun ye min ye ani min ye maa minnu bɛ n'olu ka baara bɛnnen bɛ ka nafolo ka ɲi yurugu sira fɛ walima ka nafolo ta ka taa di maa murutilu ma k'u dɛmɛ u ka baara la kiiri in dabɔra o de kama san 2021 ka se san 2022 ma u bɛna yɛlɛma minnu don u ka baaraw la min ye kiiriko yɛrɛ ale ni maa murutilu olu ka kɛlɛli kiiri yɛrɛ
sira fɛ hakilina laɲini minnu talen bɛ jamanatigiw fɛ a ye i da don o waleyaw de la k'o walawala an ye an y'a ka kumakan dɔ sɔrɔ an t'a lamɛn kosɛbɛ. kana économie na cogo min na kana baara kɛ i bi faso siɲɛ ka sɔrɔ ka segin ka na o nafolo kelen ye o don économie na k'a kɛ komi n'a sɔrɔ fɛn jɛlen don o nafolo kelen de fana bɛ kɛ ka terrorisme fana financer ka d'a kan nafolo a donyɔrɔ a bɔsi n'a donyɔrɔ ka ca o de kama sisan a fɔra ko sisan an ka kuma nin thème nin kan pour que juges ka se ka cɛsiri kɛ k'a kɛlɛ ka s'a dan na. e yɛrɛ fɛ fura b'a la wa? fura b'a la n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que an kelen-kelen bɛɛ n'an bɔlen don wari nɔgɔlen an bɔlen b'u kalama o dogolen bɛ yɔrɔ dɔ la a kuma bɛ se ka fɔ procureur b'u ka baara kɛ fura b'a la mais f'an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de bon insécurité ye min ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan k'a fɔ hali ni an bɛ situation na sariya de ko ko ni tasuma bilenman bɔra feu rouge bɔra i k'i jɔ mais i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko ni mɔgɔ 10 jɔlen don feu rouge la mɔgɔ 6 bɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 dɔrɔn sariya bato o ye taamasiyɛn dɔ ye min b'a jira k'a fɔ ko an tɛ jamana ka sariya bato bon donc jamana ka nafolo fana an bɛ tun k'a la cogo min ka d'an ye foyi tɛ bɔ a la o bɛ jamana bin de o donc sisan insécurité ye min ye an bɛ yɛrɛbila min kɛ bajanbilaya min kɛ an ka sariyaw ani an ka code de la route an bɛ an yɛrɛ sago kɛ nin k'a la o tɛ ka bɛn il faut k'an ka sariya de bato pour que an k'a dɔn k'a fɔ ko sariya tɛ se ka jɔ laxisme kan sariya tɛ se ka jɔ yɛrɛ sago kɛ kan. Kunamana dɔnkibaru kuma sera n'aw mana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana. Abdou Yɛrɛjɛlɛciw an ka jamana silamɛ jamana silamɛw bɛ yan kosɛbɛ chrétiens bɛ yan siga t'a la protestants bɛ yan n tɛ fɛn si la o fana bɛ yan o fana bɛ yan o de ye Mali sigiyɔrɔ diya siga t'a la an bɛɛ balima an bɛɛ bɛ ba kelen fa kelen Mali de la a tɛ fɔ ko chrétien bɛ taa chrétiens ka seli la anw bɛ taa anw ka seliw fana na chrétien dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ lahiya faga o ye tiɲɛ kita hiji an t'a fɔ ta pèlerinage o don a bɛ fɔ ten chrétien a kun cɛra o nka ɲinan t'a la Abdou yanni kita kilo 200 ani kɔ chrétiens y'a tagamaw sen na Kati fo kita Allahu akbar ntɛnɛn talata araba u sera alamisa dɔw sen fununa ala ka nin kɛ Mali ma hɛrɛ ye u b'a taamaw sen na u y'a taamaw sen na ka don kita kɔnɔ ala ka nin kɛ Mali ma hɛrɛ ye ala ka nin duwawu ninnu u y'a kɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ minnu ka taama denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw Allahu akbar ala ka Mali ala ka nin kɛ Mali ka bɔda ye ala ka lafiya duwawu fɛn o fɛn kɛra kita ala ka minɛ o nka diinɛ minisiri tun bɛ yen Docteur Mahamadou Kone ani Docteur Choguel Kokala Mayiga ministre ɲama yɛrɛ tun bɛ yen a ye laseli dɔ kɛ dɛ ka sɛgɛn ni nin waleya ninnu ye yarɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn kosɛbɛ n y'a fɔ tiɲɛ caman jamanabaw bɛɛ aw ɲɛ bɛ minnu na i Amérique o i Russie o i France o i Chine o n b'a fɔ don o don n bɛ segin a kan fo transition ka ban n b'a exemple di u ka histoire kɔnɔ waati dɔw kɛra u ka jamana kun binna f'a kun bɛ tugu f'a ɲɛmɔgɔw bolila u y'u musow ni denw ta ka boli ka b'u ka jamana kɔnɔ u bɛɛ ni jamanadenw damadamaw sɔrɔla mun y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma des patriotes ka welewele kan bila ka taa jamanadenw tɔ fɛ a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an jɔ an ka jamana hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma Mali b'o situation de la bi farafarali ka dabila ɲɔgɔn dɔgɔya ka dabila tɔgɔtiɲɛ ka dabila an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali labaara ka taa ɲɛ i y'a dɔn n nalen n dɔra kita ma jumɛn de ye n kunbɛn les femmes les jeunes ani donso ça c'est le Mali so jeunes donso jɔn de ye kuma ta ɲamakalaw ça c'est le Mali réel donc o de kama n ko Mali kura n'an b'a fɛ k'a dilan an ka cogoya de la a kan ka yira mɔgɔw la hali minisiriw u bɛɛ bɛ na sisan en tenue tradition Mali ka kotona de b'o de don ka taa conseil des ministres la sɔrɔdasi b'u ka kɛlɛfiniw di o bɛɛ ye signe de ka mɔgɔw hakili yɛlɛma dɔɔni dɔɔni bɛɛ b'a dɔn ko ne bɛ bazin don mais i ye bazin in bila sisan n'i bɛ taa fɛn wɛrɛ la n bɛ bazin mais n bɛ taa dans les cérémonies officielles c'est les tenues cousues par les Maliens bi bi na artisans bɛɛ u ka stock bɛɛ sanna u fana bɛ baara di Maliens dɔ ma donc dɔɔni dɔɔni an bɛ yɛlɛma don ko la Mali kura bɛ don nin cogo la n b'a fɛ k'aw k'u défendre kuma ba minnu bɛ fɛ k'a fɔ aw ye o de ye nin y'a fɔ Kita c'est une ville historique Kita c'est une ville de tradition des chefferies des religieux des Nyamakala donc comment min bɛ fɔ yan bi c'est au nom du
président de la transition Assimi Goïta k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ yan ne nana kuma ale de tɔgɔ la o ale de ye n ci parce que ale baara ka ca bolo a tɛ taa yɔrɔ la o de kama dɔ ko k'a bɛ sanction ta maliyɛn kun komi Assimi tɛ taa yɔrɔ si Assimi c'est entre Kati et Kuluba baara min b'a bolo tan t'a bolo ka taa yala ka taa yɔrɔ wɛrɛ il quitte Kati, il est à Kuluba, il préside les conseils des ministres, il préside les conseils supérieurs de la défense et il est au commandement de l'armée. Au Babo, Tanta Bolukata, pour avoir confisqué. Avoir du même de Babou. Pour gel des avoirs. Au Bébé pour qu'il quand la gauche, quand la malo, pour faire confiance à nous-mêmes. Quand il y a quand tu fouilles, quoi, il y a quelques années, à Kulseka Kemalao. À quelle partie de Kelao? Aninga Djugudo Beki Labe, comme Mali Sigiko. Donc nous devons refuser ça. Tous les Maliens, quelle que soit leur sensibilité politique. Donc on a au moins de faux, qu'à Bonya Daouka, yé Morominu Nito Keleïla, yé administrateur faux, moi juge Fanafo. Il y a des juges qui ont été enlevés jusqu'à aujourd'hui, on ne les a pas retrouvés. Tous ceux qui sont au service de l'État, qui sont dans l'administration, les lieux les plus éloignés, ni Tara, ni Madokotoroso, des infirmiers, des juges, des préfets, des sous-préfets et les forces armées de sécurité. C'est eux l'État malien. Sans eux, il n'y a pas d'État. Mbaoufo, Kawalimando, Aïdouaouke, transition à la Katani. Metoka Kendo Fo, Kabinambe M5 Kelela. Transition à la Dea Kukabini, Hakima Mimba. Maoma, Jamana ou Jamana. Naïb la transition contre la Kabakien, à la Tessira Dama. Ala Tessira Dama. Maoma, Jamana ou Jamana. Naïngania Djouta. Kanyesi transition ma ala tesira dama ala ba malu ay douauke na wi douauke ni malien yu tege di nyoma nanga président minwe mali mara nuga partisan yu tege di nyoma machi tesana ala drone de mala ala dumbe maliki kuma ba minu ku mene fe ka foyo ode ni hakso kuna mana tiyadi kunundo do na mana Abdou Ibrahim Diallo Thiou di ko mo yakli be jigi article 39 la article 39 39 kosebe were be nyini ka ke école karamo ka numéro matriculé wu awo ko école karamo ku ko di Ibrahim Diallo Thiou ina fɔ kalan wulila gɛlɛya kun bɛ sani kalan ka wuli kalan wulila fana ka gɛlɛya to yen hali bi u ma se ka ɲɔgɔn faamuya nka sabali kɔni 39 nin de do harsa 39 ayiwa 39 min do yɛlɛma bɛ fɛ ka don 39 o timina ka di sa o tɛ ɲina dɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ u b'a fɛ yɛlɛma dɔw donna baaraw la u sabalila dɔɔni ni jamanatigiw hali bi kumaɲɔgɔnya a ma se ka sabati pepewu laɲini bɛɛ ma se ka sabati nka a bɛ n'a fɔ u ka laɲini dɔɔni yɛlɛma bɛ ka don kow la ayiwa ne y'a fɔ Abdou ko fɛn tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ guerre la an bɛ cɛmancɛ fanga la tubabu ko fɛn min ma tout et tout de suite k'a bɛɛ di a bɛɛ wa sisan Abdou ka gɛlɛn dɛ o de la ne ni école karamɔgɔw tɛ hakilina kelen na du juguya la n kɔrɔkɛ école karamɔgɔw bɛ yen i y'a faamu nka dɔɔni minɛ an ka sigi ka kuma o bɛ ko diya dɛ mais k'a bɛɛ di sisan san hakilimaya baara tɛ dɛ jamana ma lafiya dɛ jamana bɛ guerre la dɛ an tɛ ko kɛ ni hakili ye ka an hakili bila k'a lajɛ an kana dusu bila hakili ɲɛ an kana nafolo bila jamana ɲɛ tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ e ye dɔ sɔrɔ kosɛbɛ a kun u ka ɲɛma tɛ u ka kuma lase la Alimudu kosɛbɛ a ye min fɔ an k'a lamɛn ne tɔgɔ ye Ousmane Alimudu ne syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ka kuma lase la effectivement i y'a fɔ cogo min na depuis wagati jan na ani gouvernement bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ sariya labatobaliya ye ɲina san kura talen an ma grève daminɛ fɔlɔ mais an kun ye waleyaw dɔw ta waleyaw min b'a yira pour que maliyɛnw yɛrɛ se ka dɔn école karamɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min kɔnɔ jamana kɔnɔ yɔrɔ caman na a fɔ min ma ko école à double division à double vacation i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen écoledenw ka ca classe kɔnɔ maître b'a tila dɔw bɛna sɔgɔmada fɛ dɔw bɛna wula fɛ u bɛ taa sɔrɔ classe 6 maître 3 de bɛ yen u bɛ classe tilancɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ classe 2 ta ani ka fara fɛn min fɔ heure supplémentaire donc an ko ko an bɛ ka nin bɛɛ kɛ faso ye parce que faso tɛ ka se ka maître ta ka se ka école bɛɛ di maître di école bɛɛ ma n'o ma ɲɛ ko o tɛ ka don école karamɔgɔ ye an kun ko an ka tɔndenw k'o bila u kana o kɛ maintenant o hukumu kɔnɔ gouvernement kun y'an wele fo siɲɛ 3 an ye sigikafɔw kɛ sigikafɔw ye a yira an na k'a fɔ ko Mali gouvernement tɛ ta fɛ
ta fɛ cogo si la ka Mali école karamɔgɔ ka hakɛ d'u ma a bɛ fɔ ma ko article 39 ka waleya parce que n'o waleyara wa kan ka grille kura de di école karamɔgɔ ma donc gouvernement banna d'o ma siɲɛ fɔlɔ siɲɛ filanan siɲɛ sabanan bɛɛ la gouvernement nana k'a fɔ ko école karamɔgɔ ka prime dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko prime spéciale de responsabilité olu kun nana k'u bɛna 10% fara kan kɔfɛ u tila ka na k'u b'a kɛ 15% mais n'i y'a lajɛ en termes de pourcentage a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna wariba de don mais n'i y'a lajɛ 10% par exemple an bɛ enseignant ta min ye catégorie C n'olu ka prime spéciale de responsabilité n'i y'o ta a bɛ fɔ o ye wa 6 ni 200 de o 10% olu bɛ 600 de ma 620 u ye farankan minnu fɔ n'i ye farankan ta k'u da ɲɔgɔn kan a bɛ ko farankan bɛ daminɛ 800 la ka taa a bila 1600 la an ko gouvernement ma syndicat de l'éducation a ma na prime kama parce que prime yɛrɛ an yɛrɛ ka sariya sun kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko statut des enseignants siginden dɔ b'a kɔnɔ o ye siginden 36 ye a b'a fɔ prime indemnité kan ka di école karamɔgɔ Mali gouvernement kan k'o décret ta yani a kan ka di cogoya min na k'o kɛ donc an bolo an bɛ ka laɲini ye min ye o ye ka article 39 de waleya wa o kan ka waleya ni jumɛn kan ka waleya ni giri kura de Mali gouvernement ma sɔn o ma maintenant mɔgɔw ye kuma caman mɛn sigikafɔ laban in na comme mɔgɔ min cɛkɔrɔba min bɛ ka sigikafɔ k'a ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ko conciliateur u yɛrɛ ɲɛ b'a la an tɛ ka ɲɔgɔn ye an tɛ ka ɲɔgɔn faamu u ye laɲini kɛ école karamɔgɔw ko est ce que an ka grille n'a ye grille dilan an bɛ se ka musalaka dɔɔni don a la fo ko flexibilité walasa olu ka se ka o fana yira gouvernement la o kama an ye baara dɔ kɛ grille kan an bɛ se ka diɲɛ minnu kɔ an ye an jɛra olu kɔ k'o bɔ grille kɔnɔ ka grille o dilan k'a di conciliateur ma olu ko ko u t'o di faama ma maintenant yan'u ka taa u y'an deli k'a fɔ ko hali n'a kɛra dɔgɔkun kelen ye an k'o di olu ma pour que an kɛlen bɛ ka waleya minnu ta k'a fɔ classe à double division classe à double vacation an ko k'an kun tɛ fɛn fɛn kɛ u b'a ɲini an fɛ an k'olu bila au moins dɔgɔkun kelen kɔnɔ o dɔgɔkun kelen kɔnɔ an ka se ka pour que olu fana ka se ka kumada sɔrɔ ka dɔ faamaw kan o de y'a to mɔgɔ caman y'a ye école ta ni lundi tɛmɛnen cɛ baara tun tɛ ka kɛ mais lundi tɛmɛnen baara daminɛna nin de kɛra sababu ye ka baara daminɛ parce que an kun ye mesure minnu ta na mesure an ka tɔndenw ala barika la an b'u fo kosɛbɛ u ye mesure fɛn fɛn ta u y'a bɛɛ suivi le fait que u y'a suivi o de y'a ye école publique là depuis le 1er novembre kalan ma kɛ donc il a fallu attendre le 15 pour que école yɛrɛ ka daminɛ au niveau de l'école publique. ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko gafe dɔ bɔra aw ka ministériso la gafe min ni aw yɛrɛ ka communiqué kɔnɔna la a ye k'a fɔ ko menace ni intimidation bɛ a kɔnɔna la yalima mun de bɛ gafe kɔnɔna la ko min ma bɛn aw ma. gafe ninnu menace intimidation t'a kɔnɔ dɛ gafe yɛrɛ de ye menace gafe n'i y'a lajɛ ministère de l'éducation jumadon u ka secrétaire général a ye lettre 3 signé ministre tɔgɔ la lettre 3 n'i y'a lajɛ a 3 bɛɛ ka école karamɔgɔ bagabaga k'u menacer jango école karamɔgɔ minnu bɛ responsabilité minnu bolo a fɔ min ye directeur d'école ye minnu ye proviseur ye minnu censeur ye minnu ye conseiller pédagogique ye a bɛ k'u labagabaga fɔlɔ a ko ka situation kɛ minnu taara grève la an tun ye tile 12 grève minnu kɛra ko ka o tigɛ ko ka fɛɛrɛ kɛ ka décision kɛ ko ka taa n'a gouvernement o tɛ problème ba ye an bolo mais min ye an tɛ se ka jɛ ni min ye an bɛ kɛlɛ la sariya labatɔbaliya la u ka tila ka n'a fɔ ko sariya min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali ye sariya kɔfɛ jamana sariya minnu ye ratifié a bɛ fɔ ma ko convention internationale k'a fɔ ko Mali an ka sigi ka ministère de l'éducation fana lajɛ k'a fɔ k'u bɛna fana violer an tɛ se ka jɛ n'a ye parce que olu ko l'extérieur kɔnɔ o lettre kɔnɔ a ko k'a y'a ye ko gɛlɛya caman min yɛrɛ olu ka baarakɛcogo la o y'a jira ko mɔgɔ caman de bɛ yen olu ye syndicat ɲɛmɔgɔw ye k'u ye directeur fana ye ou bien k'u ye conseiller pédagogique ye ko man ka kɛ an b'a ɲininka bi sariya min bɛ a bali ka école karamɔgɔ directeur d'école conseiller pédagogique DCAP c'est pas ma proviseur sariya min bɛ o bali o ka kɛ syndicat ɲɛmɔgɔ ye ou bien min b'o bali ka kɛ syndicat dɔ tɔnden ye a sariya tɛ Mali la donc o tɛna se ka daminɛ école karamɔgɔ kunna a tɛna se ka daminɛ ministère de l'éducation na a tɛna se ka daminɛ secteur de l'éducation na parce que aw degunnen don a b'a fɛ ka sariya violer walasa ka aw yɛrɛ arranger an ko k'an tɛ se ka jɛ n'o ye o de kama an ye lettre kɛ k'a yɛrɛ lettre la ka an ka tɔndenw hakili jigin k'a f'u ye fana an b'u rassurer n'a mɔgɔ o mɔgɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ directeur o directeur conseiller o conseiller ko e de relèverait ka bɔ i ka place la parce que k'u ye e syndicat de l'éducation mɔgɔw ka mouvement de suivi n'a kɛra yɔrɔ min na o yɔrɔ mɔgɔw ka baara don u bɛ se ka ko o ko kɛ action na grève mouvement marche rétention u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ u k'a kɛ fo k'a fɔ o tigi bilala nɔ la wagati min filanan k'a ɲini an ka tɔndenw fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ de bilala ka taa u kunna k'a fɔ k'a bɛ t'u mara parce que a bilala mɔgɔ dɔ de nɔ la u kana tigi bonya kana a bɛ fɔ mun ka la désobéissance systématique ka an fɔ sabanan e de b'a dɔn e ye école karamɔgɔ ye karisa ye mouvement de suivi o de kama a bɔra yen
nde e nomene ki ka ta bla e ki ba on nomination ma anga je fendo ko surtout que beka ni prime yara la prime de direction censeur wari nyana ma yarate mais beka mo wota ko mo la jaba ka mo yara jere ina fo ko mo beka million de sura à direction donc anyo do fanga tondo wa ambo de ka fo kuma ne ministère de l'éducation ya wala ta wala min ta shara wala min da fa ka anga tondon ku papa ku baga ku décourager quand mouvement de enfant be réagir on va réagir au coup pour coup à toutes les correspondants du ministère de l'éducation ayo de fo warbe lettre ko na enfant ga jabi enfant ga jabi woy wa ka wele bilanga tonde ma san ko quoi mesure fa fembe ni lettre fana ko na ay lettre mi ga kun lettre circulaire numéro 21 ou ka su et ku wara rassurer mo wotna ke directeur min te école karamo woy mo wotna ke conseil pédagogique min te école karamo woy mo wotna ke DKP min te école karamo woy ambe do bo jegulu ko ande ka ngati ka dinyo ga barake wala sa école karamo ga se wonno ko la tuma ñina sa la ñini min kara en fait ayanga la ñini ayo batu parce que ayé do kun kelen min fora ayo di cogorbo ma do kun anga jatala abe ban akum bana vendredi temene maintenant ayara ka pour que ayara ka se ayara organiser na la irana le 25 amnata assemblée générale ka tanga tondo mobiliser information fenfembe ka be daut loka ka soraka mobilisation générale parce que anya bala chogomina mali tabolo mimbi gouvernement bolo tabolo mimbe ministère de l'éducation bolo o ba ira u test senga semi mbato ko annu na ben ambolo anga concession mi wala sa anga sega ben ko la mais nous profiter wakati fe ay wakati min desere ko toy pour que benga sega wakati man na ministère de l'éducation profiter wakati fe ka lettre bo ko ka tondo baga parce que akuye mi minum bega ta grève la sa nulu papara ko relega bo directeur yala minum bla unola la grève war fal urtinata arrêtez c'est ça et woté ça c'est pas normal c'est contraire à toutes les conventions que le Mali a ratifiées en tout cas les conventions au niveau de l'OIT donc maintenant à partir du 25 an tondo amina ni kura de di anga mouvement donc c'est pour répondre à ta question c'est que forcément fura foitala amna ta mouvement na fura foitala ameni kele ka foga sa dana abla de problème forcément année scolaire adna juin année scolaire ka bado fanga ye wakati la ko de ibe ke fendo wakati do ke mo be décourager mais abe de pas mobilisation de bolo mais am sega mi fo bi école karamo wo ka damne 2016 la fo bi hakila kelende do ka école karamo ya bonna wala ka école karamo be ke ko fa mo ko mina ko bama je pense c'est le même esprit donc fanga mimbi a fanga kelembe halisa je pense qu'à partir du 25 mo ko binayi parce que je pense que lecture et bora question posée si on fait une intervention de la question au lecture kelembe be ke gouvernement fana bla sigala ka foko est-ce que fanga be non blé est-ce que nous savons quel est le blé je pense qu'on est beaucoup blanc donc je pense à partir du 25 dans la irana mo bina donc fanga kelen be école karamo kum école karamo wala 2016 2018 2019 2020 o fanga kelen be dans la sona amno ira parce que école karamo c'est que jena choga shila ka hake kana retiré ka bo ugolo seulement parce que mo wara ya demander non comment mbe wo folo ka fo angoto ndumi le 25 assemblée générale be ka bo be kata pour que anga se ka antiga di nyoma kan préparer kala kura min na damina parce que am se ka famo ko kala kura de na damina ko chamon temana ni nyonti kuma chamon fora wato do galabo fagara do découragera mais je pense que à partir du 25 on va faire date de référence pour que école karamo be ko wuli am be kuma kan kelen fo kan tiga di nyogama wala sa anga tiga 39 sega wala ya chomina in dalambala comme dalambala ale mo ko faga chomina aya tiga antiga di nyogama atiga 39 ambaso donc amba wolo flana ambe wele kambla jamana nyamo dama président de la transition en premier ministre akun kadai anku manga seni yorama au regard dans la situation dans laquelle le pays se trouve mais nous aussi ka alajati utokuma ute je pense que mana fo kibe jamana dilan chogo na jamana école tiana c'est que fo dilan jamana donc ambu wele bla président ma surtout président de la transition akabo aka yamaria di ko école karamo ko article 39 wala cho mina pour danga se ka bonne crise la jamana dam bega se kunyeshi fenkelema mi jamana la kanani ananga jamana développement wa cho wonu ani ka fo parent de la wiyo fona kono kanu sigite ka take dron ne wakati minna be kungo be école karamo dala wo wule école karamo jota la beta alors que c'est ça beba do école yara mai
kalan yɛrɛ min bɛ kɛ ekɔliso kɔnɔ a ma ɲi je pense que olu kan k'u tigɛ u fara école maître de kan walasa solution ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ pour que Mali système éducatif yɛrɛ an ka se ka a bɛ fɔ ma comme an y'a fɔ cogo min na concertation nationale de transition fɛn na la réforme du système éducatif an do fɛn do charte kɔnɔ la réforme du système éducatif parce que système bɛ cogo min na n'a ma yɛlɛma je pense que l'avenir est très incertain. Kunamana dongibaaru kuma sera naumana kunamana tiɲɛdi kunun dɔ do naumana Abdou Ibrahim Jalachu ko sika tun kɛra u ka a mɛnna k'a fɔ ko docteur Omar Mariko ko dɔw y'a fɔ tan an t'a fɔ tan anw ka kuma tɛ k'a ni banbagaciw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ye mɔgɔ bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲininkali kɛ an ye basi labila a ka Omar Mariko masurunya mɔgɔ dɔ a y'o sɔrɔ ko Kamara an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn kosɛbɛ. Omar Mariko ale ye sadi ɲɛmɔgɔba ye ja dɔ bilala bɔlɔlɔ sanfɛ ka kɛ n'a fɔ Omar Mariko a bolo ni jaarisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Omar Mariko ye parti ɲɛmɔgɔ ye arajo b'a bolo jamana in kɔnɔ yan a yɛrɛ fɛ mɔgɔ n'o y'a ka kunnafonidila ye Bakari Kamara numéro 1 u bɛ baara kɛ arajo Kayira la an y'ale ɲininka kunnafoni ninnu na lahala bɛ cogoya min na an ka jɛ an ka Bakari Kamara arajo Kayira la an ka lamɛn. Basi la an bɛ i fo ka arajo ɲɛtaa mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Ne ye journaliste ye n bɛ arajo Kayira la n ye journaliste ye n bɛ Sadi télévision na journal min bɛ yen fana n'a bɛ wele ko Notre Voix ne ye journaliste ye o kɔnɔna na parti kɔnɔna na n ye premier secrétaire à la communication et coordination Sadi Bamako ka fɔ kɔnɔna na yan n ye deuxième secrétaire à la communication fana ye coordination Sadi commune 1 kɔnɔna na o ka bɔ yen fana bureau politique a ka baarakɛminɛ minnu bɛ yen ni o ye commission ye o commission dɔ bɛ yen ni o ye lutte sociale ye n ye o commission de lutte sociale et des syndicats n ye o président ye u bɛ ka ja minnu bɔ nin ye tan Dr Omar Mariko a kun kan photo min kɔnɔna na ni Omar Mariko sigilen bɛ mototigi kɔfɛ n y'o fɔ kaban photo turu kelen tɛ dɛ o ye photo yɛrɛ yɛrɛ ye mais a bɛ min kɔfɛ ni o tɛ jihadiste o y'a yɛrɛ dɔgɔnin ye ne yɛrɛ ye kalan d'o ma yan n y'o fɔ kaban ani marifatigiw bɛ yɔrɔ min fana na o tɛ photo turu kelen ye o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fana ye n y'o fana kɔrɔ fɔ nka nin dabɔkun ye jumɛn de ye bɛɛ bɛ ala b'i ka i ɲɛmada k'i tulo majɔ a bɛ n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ n'o sigira ta kan i b'i sigi k'o filɛ cogo min na mɔgɔw sigilen bɛ ka transition in de lajɛ ta transition min ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Asimi Goita ale bolo maliyɛnw bɛ k'a filɛ de maliyɛnw bɛ k'a jate minɛ de ka d'a kan kalo saba fɔlɔ minnu kɛra dunufɔ ni balafaw la fo kana se kalo 6 ma an ka transition dɛmɛ an bɛɛ y'o fɔ yan nka ɲɛ b'a la sira min bɛ u kɔrɔ tiɲɛna nin tɛ se ka an nata yɔrɔ jan nin tɛ se ka an munafan ka d'a kan revendication fɛn fɛn bɛ yen laɲini minnu n'olu kɛra revendication minnu ni olu bɛ tali kɛ politique ko la fichier électoral ko o baara o ma kɛ sécurité la foyi tɛ ka kɛ o domaine kɔnɔna na ka d'a kan dugu kelen tɛ yen ko sɔrɔsiw natuma tilen ni sisan cɛ k'u sera ka dugu min bɔ bolo la o tɛ yen donc revendication politique sécuritaire la o y'o yɔrɔ ye o ka bɔ yen fana revendication sociale ni o ye mɔgɔw ka laɲini ye ja minnu bɛ ka bɔ nin ye Dr Omar Mariko juguya la ni parti Sadi juguya la ni an bɛɛ kelen kelen juguya la an jamana kɔnɔden ɲumanw a dabɔkun tɛ foyi wɛrɛ ye an ka ɲinɛ nin transition in kɔ o tun b'a fɛ an ka ɲɛsin Omar Mariko ko ma an ka ɲɛsin jihadiste ko ma k'a fɔ wayi Omar Mariko bɛ ka jihadistew dɛmɛ mais non o ye fɛn ye o faamuyana ka ban o namara n'o janfa o tɛ taa yɔrɔ si la tuguni an bɛ ka transition in na an bɛ k'an ɲɛ jɔ a la de an bɛ k'a filɛ de an dun ka jate la tiɲɛ yɛrɛ la nin t'a tagabolo ye nin t'a tagabolo ye parce que wasa ma kɛ revendication an bɔra ka Ibrahim Bokar Keita kɛlɛ fɛn fɛn na tiɲɛ yɛrɛ la wasa ma kɛ olu la fɔlɔ mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'o olu minɛnen don an ɲɛ tɛ avancement fana na u ka dossier la o kɔni minɛnen bɛ k'u datugu ayiwa minɛli min filɛ o ye ni mɔgɔ ka kan ka fɛn fɔ o la an bɛ se k'a fɔ kiiritigɛlaw tun bɛ u ko kan kaban koyi u la yɛrɛnen tun bɛ dɔɔni Ibrahim Bokar Keita fɛ mais comme n'i bɛ ka fanga binna yɔrɔ min na kiiritigɛlaw an b'u fɔ an b'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka baara kɛ baara min bɛ senna bi ni o de ye ka an na ɲina an ka jamana dilanni baara kɔ ka an na turon fɛn kan fɛn minnu ni olu ye tɛmɛ sennaw ye vraiment o tɛna na an labɔ an ka sira kan parce que an bɛ nin jate minɛ k'a fɔ nin ye ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ nin ye diversion de ye donc ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ ka mɔgɔw hakili suɲɛ ja minnu ni olu bɛ bɔlɔlɔ kan na Omar Mariko a sigilen bɛ mototigi min kɔfɛ o de tɔgɔ ye ko Yaya Jakite o Yaya Jakite o ye Omar Mariko dɔgɔnin ye ka d'a kan Yaya Jakite fa ani Omar Mariko fa saya de ye u fara hali ni Yaya Jakite n'a nana Bamako yan a tɛ taa somɔgɔw fɛ yen a bɛ na Omar de fɛ yen photo in ma sɔrɔla jumɛn fɛ Omar taara Ɲankurazana a faso la o ni kɔlɔnjɛba cɛ ye kilo 45 taara k'a fɔ k'a bɛ t'i ɲɛda a somɔgɔw de kan nin ye Omar Mariko sigilen ye o Yaya Jakite de kɔfɛ Yaya Jakite min ni ne y'a formé yan
radio baara animation kɛcogo ani kunnafoni dicogo a sigilen bɛ yɛya kɔfɛ u tatɔ don foro la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko yɛya ko o de bɛ jira k'a fɔ ko o ye jihadisi ye ko Umaru Mariko bɛ ko ka jihadisiw dɛmɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛ Umaru Mariko dɔn bɛɛ bɛ Umaru Mariko dɔn photo filanan min fana ni ani marifatigi dɔw ja bɛ u la jalamugutigiw don o photo o taara Ɲafunke Umaru Mariko talen ye 2012 la a y'a sɔrɔ ayiwa jamana in a minɛnen kun don Ansardine fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Ɲafunke mara ye ni yɔrɔ minnu n'olu minɛlen bɛ marifatigi minnu fɛ n'i ko k'i b'a fɛ n'olu ka taa kuma jamana basigili la jamana kolo sumani na ayiwa olu de b'i ka lakanako ɲɛnabɔ dɛ u tilalen kɔ kuma ɲɔgɔnya na u segintɔ ka bɔ Ɲafunke nin kɛra Ɲafunke bɔda de la Kanarida yɛrɛ la a kɛra tilegan fɛ midi 53 donc ni o bɛ ta fɛn min kɛra depuis 2012 a bɛna don 2022 kɔnɔ san 10 ko k'o bɔ o minɛn kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ taa ko ka taa kɔrɔ wɛrɛ di o la nka ɲɛ dɔnnen don dɛ an bɛ baara min na parti kɔnɔ an b'a dɔn an bɛ min na bi o de ye ka parti kolo don n'o ye structuration ye ka comité sigi ka wariw ɲini ka baara kɛ walasa fanga ka ta ni parti sadi n'an ye fanga ta maliyɛnw bɛna dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka parti ye parti sugu min ani mɔgɔ sugu minnu b'a kɔnɔ o la an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ walima dɔn. Abdou kununko dɔnkibaru la an da sera 19 novembre 68 ma an ye Musa ye fanga minɛ kosɛbɛ mɔgɔw la Modibo Keyita a kɛra an ye caman fɔ a la ka denmisɛnninw k'u hakili jigin an denw n'an dɔgɔninw an'an mɔdenw yɛrɛ caman bɛ u tun tɛ comité militaire de libération nationale u t'a dɔn ne y'a fɔ n k'a maa 14 na maa 13 sara maa 1 de bɛ n'i la sisan min ye Modibo ka fanga bin aw colonel Musa Kone dɔrɔn de bɛ yen 13 bɛɛ sara k'o la sa ko 19 novembre ka mɔgɔw hakili lajigi ko Kulukoro sira la ko jɛkulu dɔ taara yen kosɛbɛ o jɛkulu jumɛn yɛrɛwolo debout sur les remparts min ye Ben le Cerveau ale n'a ka jɛkulu maaw ye Modibo minɛna yɔrɔ min na Kulomajɔ kosɛbɛ u taara o yɔrɔ yɛrɛ de la ka taa tasibila kɛ i b'a dɔn yɔrɔ kan kosɛbɛ Kulomajɔ bɛ goudron siraba kɛrɛfɛ u taara o yɔrɔ kɔfɛlen na u taara mɔgɔw hakili jigin kosɛbɛ Modibo ka convoi la jɔra yen de Modibo Keyita ka convoi jɔra yen siga foyi t'a la ne de fana u y'a kunnafoni k'a fɔ ko ko fanga yɛlɛmara Bamakɔ u ye char ye tuma min cɛkɔrɔ ninnu bɛ char la surasiw kasikelen k'u ko président ko fanga yɛlɛmara k'a ko mɔgɔ si kana jeli bɔn mɔgɔ si kana marifa ci mɔgɔ si kana maa faga ka jeli bɔn Mali dugukolo kan ne Modibo Keyita ne t'a fɛ Allahu Akbar a k'a ka sécurité rapproché ma ko mɔgɔ si kana marifa bɔ n'u nana k'u bɛ minɛ u bɛ taa ni ye mais n t'a fɛ jeli ka bɔ maliyɛn jeli ka bɔ Mali dugukolo kan ne Modibo Keyita nɔfɛ u ye mun fɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ni ne ma fili m'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jama ka bɔ nin don in na ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yo in na mais ka bɔ ka caya tan nɔ hakili la ne tun ma deli ka ɲɔgɔn ye o bɛ mun yira o b'a yira de k'a fɔ Mali ye sira kura de ta sisan nɔ sira min n'an y'an jija an bɛna kɛ misali ye farafinna dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ parce que bi an bɛ yɔrɔ min bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ malidenw kan tɔɔrɔ min bɛ farafinna yɛrɛ kan surtout tɔɔrɔ min bɛ jamana minnu ni Faransi y'u mara ala dɔrɔn de b'a dɔn da min b'a la mais Mali de commencera bi ka ko kɛ min b'a yira k'a fɔ an bɛ se k'an yɛrɛ ta u bɛ kuma caman fɔ la k'a fɔ CEDEAO an bɛna nin kɛ u bɛ nin kɛ ONU bɛna nin kɛ mais ne bɛ misali kelen f'aw ye nin cɛ kelen min minɛna yan nɔ Fédération du Mali cilen san 1930 Senghor ye frontière datugu u nana Modibo bila frontière la k'a datugu u b'a miiri k'a fɔ sisan komi anw ye jamana ye port t'an bolo u b'a miiri k'a fɔ se b'a t'an ye an tɛna se k'an yɛrɛ ta mais mun kɛra k'a ta septembre kalo san 1962 ka taa bila février kalo san 1963 Senghor ye mission 3 de ci Modibo ma k'a deli k'u ka frontière dayɛlɛ ale min tun y'a datugu o kɛra an n'o cɛ san 1961 Côte d'Ivoire nana ka tonne 10 malo k'o san an fɛ yan Mali la u bɛɛ dulonnen b'anw na min b'an bolo ni ala ye min d'an ma n'an y'an wasa dɔ la u bɛ fɛn fɛn fɔ la an kana siran n'an siranna u bɛna an ni yɔrɔ ta Modibo yɛrɛ y'a fɔ français kan na a ko quand les vrais propriétaires deviennent des spectateurs c'est le festival obligeant o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ni an y'an sigi k'an ka jamana filɛ tɔw bolo u bɛna an ka fɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye anw de bɛ to sɛgɛn na min b'an bolo ne b'a dɔn bi n'an y'an wasa don a la diɲɛ bɛɛ bɛna misali ta anw de kan o de kosɔn nin don sugu an man kan ka ɲina an ye nin kɛ ɲina an ka ala deli fo ka ala ka wele sama don min an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ka tasibila kɛ ninnu ye o bɛɛ ye baraji de mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ faga ye min ɲina n'u kɔ i tɛ barika sɔrɔ donc pour que an ka barika sɔrɔ ne b'a ɲini san o san ni ala y'an sigi jɔ ka bɛn ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ na
ka tasibila ki ɲɔgɔn ye akite bala sari la mama yɛrɛ wolo porte-parole o ye Sidiki Kuyate bi an filɛ kɛlɛ min kan a dɔ la dɔ bɛ sɔn k'i yɛrɛ ɲininka kɔrɔ jumɛn de b'a la Modibo Keyita bi ale bɛ su a bɛ tiɲɛ so mais a yɛrɛ k'a fɔ Modibo Keyita tɔgɔ a ka kɛta o n'a ka miirina a kelen tɛ a n'a jɛw a bɛ fɔ olu ma an ka kan na ko tubabukan na a b'a fɔ o ma ko repère c'est à dire que mɔgɔ kan ka ɲɛkun min ye diɲɛ kɔnɔ pour que i ka se ka tɛmɛ o sira fɛ ko baw ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ mais a yɛrɛ ko minnu y'an kɛlɛ u y'a dɔn k'a fɔ ni ninnu ma lagosi n'u ma lakari fasodenya min b'u la fasokanu min b'u la yɛrɛwolo min b'u la n'u ma lakari o bɛ kɛ tɛmɛ sira ye n'o kɛra tɛmɛ sira ye Modibo n'u y'a bila yɔrɔ min na dɔw b'a ta ye o de kama don min na Modibo min minɛ Kulukoro a fɔra a ɲɛna ko janfa bɛ Kayo a ko de toutes les façons ale nana mission min na o banna o faamuna n'ale minɛna foyi ma tiɲɛ don dɔ jamanaba bi kɔ ale mɔdenw a denw u bina ale y'a bila yɔrɔ min na u b'a ta ye a bɛ fɔ de ma tubabukan na ko prédilection k'a dɔn ko bi bɛ se k'i to kunu na o nɔ kan don min na an y'a kanu k'an bɛ yɛrɛwolo sigi hakili jagabɔ kɛra tɔgɔ kan hakili jagabɔ kɛra a bɛ sigi don jumɛn hakili jagabɔ kɛra a bɛ sigi ka bɛn wagati jumɛn ma komi farafinna jɔra yan ne Mali la jɔra yan ne an nana fɔ ko d'accord an ka na Kulukoro mais yanni an ka se Kulukoro Kayo bi yan an nana dɔw ɲini k'a ɲini Ala fɛ Modibo ye cɛba de mais janfa y'a minɛ ka dɔw ɲini yan ko janfa min ye Modibo minɛ Ala kana to ka minɛ Modibo dɛsɛra min na yan Ala kana dɛsɛ a la juru caman donna na parce que an bɛna don min na jamana caman maliyɛn caman tun t'a kalama mais bi caman bɔra bi t'a kalama ni ye tɛmɛ sira de ka taa Kulukoro ka taa hakili jagabɔ kɛ yɛrɛwolo sigilen san 2 ka bɛn bi ma mun ɲɛna mun ma ɲɛ an kan ka jumɛn bolo da pour que anw ye min ɲini Ala bolo ka min ɲini jamana ka hɛrɛ o ni jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min na donc o la ne bɛ bɔ kuma na yan Modibo Keyita denmuso bɛ yan bɛɛ ni fɛnɛ kan ka kuma kuncɛ fɛnɛ e tuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn o de ye nin yɔrɔ in ye o de bɛ tali kɛ na k'aw fo ka waleɲuman dɔn merci. kuma yɛrɛ tɛ ne da n bɛ se ka min fɔ aw ye a bɛ komi Modibo ye dugu kalifa jeunesse la a bɛ taa don min na u b'a minɛ don min na a ko Mali tɛ de ta ye minnu bɛ ka coup d'État kɛ olu ta tɛ aw de ta don n ye Mali to aw bolo n y'a kalifa aw la aw ye kalifa ta Ala k'a kalifa ni Ala ka barika don Ala bolo Ala k'a ta fanga d'aw Ala ka n'aw dɛsɛ Ala ka n'aw jugu sa aw la ne bɛ se ko dɔrɔn de fɔ aw bɛɛ fo aw ka mobilisation na k'a daminɛ ka Kulukoro autorités monsieur le maire ani a ka délégation tɔ bɛɛ Touré Jakite ani kulu fɛn o fɛn y'an bisimila ani Sise u bɛɛ lajɛlen u dafalen kulu o kulu bɛ Kulukoro yan n'o ye an bisimila yɛrɛwolo tɔgɔ la an b'u bɛɛ fo k'a fɔ bi ye donba ye anw bolo jamana kɔnɔ dɔw b'a faamu ko bi an ka ɲi k'an bila fini finman de la c'est à dire k'an bila deuil national la k'a fɔ ko c'est le jour où on a arrêté le Mali nka o retour ni Modibo Keyita yɛrɛ ka kuma lamɛn Modibo Keyita minɛna yan yɔrɔ kelen in na sanji 53 a ko mun a denmuso bɔra k'an hakili jigin a la a ko minnu bɛ k'ale minɛ Mali t'olu ta ye Mali t'ale ta ye le Mali appartient aux jeunes veillez sur le Mali prenez le flambeau et tenez-le bien haut. C'est ce que Modibo Keyita a demandé à la jeunesse. Et aujourd'hui, au Welekan Bina, Mali est Sifinaka Mounouklo Konokra Yerewolo debout sur les remparts. O kama an nana jɔnjɔn ta yan an kɛtɔ ka kulu sigi an ko bamananw b'a fɔ ko dɔ su ka fisa dɔ ɲɛnama ye o kuma seereya de ye nin an bolila ɲɛnama caman ɲɛ Bamako ka na an bugu yan parce que Modibo Keyita lajɔra yan a su ka fisa caman balolen ye donc o de la an nana Modibo Keyita a minɛna yɔrɔ min an nana barika ɲini ka flambeau ta yan a ye flambeau passé yɔrɔ min na c'est pourquoi ni ye yɛrɛwolo ka kɛlɛ ta k'a lajɛ duwawu b'an kɔ barika b'an kɔ mɔgɔbaw ka dɛmɛ b'an kɔ parce que a ma sigi kun fɛ a sigira yɔrɔ min na a tigi ma fɛn ɲini Mali fɛ fo ka fɛn don Mali la Mali ma fɛn k'ale ale de fɛn kɛ Mali ye bakuru b'a la mais mɔgɔ tɛ min b'i ka jamana sara sɔrɔ c'est ce que Modibo Keyita a donné comme repère o nɔ ka Faransi de y'a laɲini ko Modibo Keyita ka lajɔ parce que anw bɛ Modibo Keyita ye Mali dimension na olu kun ɲɛ b'a la dimension wɛrɛ la u ko ni Modibo Keyita ma lajɔ Faransi min ni ale dabilama don n'a bɛ balo farafinna la Modibo Keyita kelen kama farafinna bɛɛ bɛna tila Faransi la o kama an ka Modibo Keyita lajɔ u ni farafinna président y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o Houphouët-Boigny Léopold Sédar Senghor ani an ka jamana denjugu dɔw u sɔnna k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali lajɔ yan bi yɛrɛwolo ye Mali lawuli ka Mali jɔ a sen kan donc Modibo Keyita ye o baara min fɔ
u ye Modibo Keita minɛ o kama Thomas Sankara u yɛrɛ inspiré Modibo Keita la u ye Modibo Keita ka sira tagama en arrêtant Modibo Keita ils ont créé des milliers sinon des millions de Modibo Keita à travers le monde entier. Olu de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi Mali kɔnɔ u bɛ k'a kɛ Burkina kɔnɔ u bɛ k'a kɛ Niger kɔnɔ u bɛ k'a kɛ farafinna fantan naani bɛɛ la ko farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya donc nin kɛnɛ bonya ni a hɔrɔnya kama an tɛna mɛn kuma la komi an bɛna taa hakili jagabɔ la minnu kumana an ɲɛ caman fɛnɛ bɛ yan minnu bɛ Modibo Keita dɔn docteur Alayi Bokum bɛ yan député Musa Jara bɛ yan o n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ Dawuda Tegete kɔni jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan Modibo Keita ko o ma dogo mɔgɔ la u ye dɔw sɔrɔ ka fitinin fɔ an yɛrɛ fɛnɛ bɛ fitinin fɔ an bɛna taa sigi sisan ka hakili jagabɔ kɛ an b'an da don a la vie et œuvre du président Modibo Keita a ye mun k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ jɔn ye Modibo Keita u y'a ɲini ka fɛn min dogo ni Ala ye jɔn sanuman dɔw fɛnɛ bila u ka fɛn in nabɔ k'a kɛ kɛnɛma fɛn ye parce que bolo a bɛ se ka ɲɛda datugu mais a tɛ se ka tile datugu dɛ ils ont tenté ka Modibo Keita ka histoire bɛɛ dogo ko école karamɔgɔ k'a fatura ni Ala ka saya ye k'a sɔrɔ président kɔrɔ u y'a empoisonné k'a faga donc fɛn bɛɛ kɛra Modibo Keita la pour que k'a latunu mais diɲɛ don o don kɛ diɲɛ fɛ diɲɛ don o don Modibo Keita ka bonya bɛ ka yanga ka taa fɛ diɲɛ don o don donc o kama an bɛ jɛ ka Modibo Keita pionnier ka dɔnkili dɔ bɛ yen an bɛ jɛ ka Modibo Keita ka o yɔrɔnin da ɲɔgɔn fɛ en 3 minutes ka sɔrɔ ka kɛnɛ wuli o kan a b'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ n ye partinin dɔ dɔrɔn de ta la voix de Modibo a sonné le sali révolution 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 la voix de Modibo a sonné le sali révolution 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 la lutte est engagée debout partout debout au Mali au ma patrie la voix de Modibo a sonné le sali kunamana tiyadi kunundo naumana Abdou yaram jala chu an bɛna kɛ sisan fɛn min ye ɲɛta ye dɔgɔkun o dɔgɔkun kosɛbɛ n'an ma se ka dugutigi dɔw wele an bɛ maire dɔw wele kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ ten u ka lahalaya ɲininkali kɛ karatu bɛ Yanfoyila mara la ani Bamako ko kilo 200 ani kɔ dugutigi y'a fɔ dɔw b'a kan an ye karatu dugutigi Lasine Sidibe karatu baganmara bɛ yen kosɛbɛ u bɛ sanu fana bɔ Cike bɛ yen Wasolonkaw de bɛ yen karatu yɛrɛ dugu kɔnɔna na a bɛɛ Sidibe tabarikala ni ye jamu wɛrɛ ye o ye sigi fɛ an ye dugutigi Lasine Sidibe an y'a wele nɛgɛjuru fɛ k'an i tɛ fara an kan an ka dugutigi lasɔrɔ dugutigi an ni sɔgɔma Sidibe karatukaw aba i Sidibe dugutigi an bɛ se k'a dɔn karatu ni Bamako bɛ kilomètre joli la karatu ni Bamakɔ a kilo hakɛ kan ka taa kilo 200 ni 70 ani Yanfoyila cɛ dun ani Yanfoyila kilo 30 ayiwa dugutigi karatu samiya kɛra cogo di bon samiya an fɛ an bɛ Ala tanu tabarikala sanji kunfɔlɔ nana ka ɲa laban na ye waati dɔ bila o kɔni o ye kɔlɔfɛn dɔ tiɲɛ n'a ta an bɛ Ala tanu de baloko ta fana sɛnɛkɛfɛn fanba ye kaba ye kaba ɲana alhamdulilayi dɔ bɛ sɔrɔ kaba la saɲɔ dun saɲɔ tɛ sini an fɛ kaba kɔni an ta sɛnɛkɛfɛn fanba ye kaba ye ani yiri ninnu dutigi karatu baganmara bɛ yen sɛnɛ bɛ yen nka sanu fana bɛ yen nin hakili la baganmara bɛ yen sɛnɛ bɛ yen sanubɔlaw bɛ yen nin bɛɛ bɛ yen mɛ nin dɔ tɛ dɔ tiɲɛ nin dɔ tɛ dɔ tiɲɛ waati dɔw la an tun y'a mɛn ko mankanni dɔw tun bɛ sanu bɔ daga la a mankan nɔgɔyara mankan nɔgɔyara parce que mankan bɛ yɔrɔ min fɛ an bɛɛ y'a fin fɔlɔ jɔn ni jɔn de tun bɛ yen aw ni jɔn de tun bɛ yen an ni Lajinɛ tun bɛ yen faamaw ko ko aw bɛɛ k'a yɔrɔ bila faamaw ko k'a yɔrɔ bila an bɛ yɔrɔ in bila fɔlɔ mais o n'a tɛ taa Guinéen bɛ dugu ka taa baara kɛ ka taa dɔ bɔ hali sini o b'o kɛ yira dɔn faamaw ko daraki ko man ɲi aw bɛ sanu bɔ yɔrɔ min ba kɔnɔla de don wa ba kɔnɔla baara fɛn o fɛ an yɛrɛ b'o compte la kosɛbɛ kosɛbɛ ba kɔnɔla kɔ kɔnɔla baara ninnu an b'o compte la kosɛbɛ aw ka sanu bɔ tɛ se ji kɔnɔna ma dɛ an tɛ sanu bɔ ji kɔnɔna na an bɛ sanu ɲini kirisi na ani gere kan k'a tɛgɛ k'a kɛ gere kan ka mansin kɛ k'a lajɛ sinon ji kɔnɔta nin a mɔgɔ tun bɛ yen mais an n'a kɛ bɛn an tɛ bɛn n'o tɛ ji kɔnɔta in a caman bɛ jɛgɛw nagasi dɛ a bɛ yɔrɔ tiɲɛ pepe
ayiwa dugutigi an bɛ se k'a dɔn karatu yɛrɛ mɔgɔ hakɛ ye joli ye bi binna ka biya la komi duguba de don. karatu mɔgɔ totali kan ta mɔgɔ 3,000 ni mɔgɔ 700 ni dɔɔnin. mɔgɔ 7,000 ni 700 ni dɔɔnin. wala siya jumɛn ni siya jumɛn bɛ yen. siya filaw bɛ yen. filakan fɔlɔw bɛ yen fila mun bɛ bamanankan fɔ an fana bɛ yen. o ye wasolon filaw ye anw wasolon filaw. an wasolonkaw boso bɛ yen. tɔgɔnɔ dɔ bɛ yen. bamanan dɔ fana bɛ yen. awɔ. ira dɔn wasolon jamu dama dama bɛ yen n'i taara dugu dɔ la i bɛ se k'a compter fo maa 100 o bɛɛ lajɛlen ye jalo ye. i bɛ taa dugu dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛɛ siribe. an yɛrɛ y'a dugu bɛɛ ye siribe. karatu bɛɛ siribe. n'i y'a tɔ fɛn fɛn ye o bɛɛ nalen don. n'o tɛ siribe a bɛɛ siribe. a bɛɛ siribe n'i ye fɛn fɛn ye a bɛɛ nalen don. dugutigi yɛrɛ tɔgɔ ko Lasinɛ Siribe. dugutigi tɔgɔ Lasinɛ Siribe. dugutigi i ka kuma kuncɛ kuma bɛ se ka kɛ mun ye k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ani e yɛrɛ cɛmancɛ fanga i y'a ye cogo. fanga ne ta fɔli la k'an kan gɛlɛya b'a kɔnɔ mais ne bɛ min fɔ jamanaden ye gɛlɛya ni an y'a muɲu gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye ni ɲɛ bɛ min na kɔnɔ n'an taara tan ni min bɛ sen kan bi n'an taara o bolo kan o ye Mali ka hɛrɛ fɔ mais gɛlɛya min b'a kɔnɔ f'an y'o kunbɛn n'an ko k'an t'o kun dɔrɔn an bɛ an bolo sɔn an yɛrɛ ɲɛ la o ye ko ne ka hakilina ye k'a fɔ jamanadenw ye awɔ. ayiwa dugutigi i Siribe an b'i fo an bɛ karatuka bɛɛ lajɛlen fo. awa i Siribe. sɔgɔmada in na an ye wele bila maa dɔ ma maa caman b'a dɔn kabiri san 1991 ne yɛrɛ kɔni Ibrahim Jalo Cu ne b'a seedeya n'o ye Nuntogo ye jamana in jɛmu fanga ma sigi a kɔ o tuma Nuntogo b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na a yɛrɛ b'a dɔn fɛn min kelen bɛ ka filen fa k'a bɔn o ye CEDEAO ye ka kuma in a bɛ fan bɛɛ CEDEAO y'a ɲangi nin bɛ tan nin bɛ tan Nuntogo ni sɔgɔma. ayiwa waati n b'i wele an ka baro kɛ a ka di maaw ye maa mun bɛ jamana kɔnɔdenw kunnafoni e b'a jɔna i b'a kalama a kɛri ɲɛna n'i tɛna fɔ a bɛɛ yɛrɛ kɛri ɲɛna o tuma bi CEDEAO ye ɲangili ta k'a ɲɛsin an ka jamana faamaw ma CEDEAO y'i jɔ jɔyɔrɔ la i b'a fɔ ko jɛmɛfula jɔyɔrɔ k'u tɛ bɔ yen f'u ka ko latɔ Mali ma ayiwa e miiriyanta ye mun ye nin ko in na ɲangili ninnu kɔ. n kɔrɔ n b'i fo k'i don kiramantɔn na maa o maa b'an lamɛn k'an ka technicien fo ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔn na maa o b'an lamɛn ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana in basi. yarabi amin amin. n kɔrɔ an ma bali anw na koyi ko fila don ni san tɛrɛn kɔni wulila a bɛ jigin diyagoya. kosɛbɛ. soit CEDEAO tun bɛ ɲangini jigin jamanadenw kan o CEDEAO tun b'a jigin diyagoya jamana ɲɛmaaw kan. mais n'i ye jateminɛ kɛ ɲangi fɔlɔ jigilen don Hasinini a tun interdilen don k'a fɔ k'a tɛ voyager a ka ca ni kalo damani ni hakili b'a la donc o baara in n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔ laban min kɛra a bɛɛ bɔra mun nɔfɛ ko élection min n'a bɛ fɔ min ma ko élection in ka kɛ mais kɔrɔ élection ye processus laban yɔrɔ de ye o mun de gɛlɛya nana ye ni jamana fanga forila ka bin dugu ma o baara kɛcogo ni bana b'i la n'i ma bana nka n'i ma solution sɔrɔ bana na ka furakɛ nka donc i bɛ dɔ de fara bana kan ni hakili b'a la Union africaine y'a fɔ an ye yan o nana yan Union européenne yɛrɛ kumana anw fɛ yan ko an kana élection kɛ IBK ka waati n'a ma réforme kɛ mais an y'an ɲɛ tugu k'a kɛ a conséquence y'a ye kosɛbɛ fɛn damani bɛ yen kɔrɔ nka tɛ min ye jamana san damani in kɔnɔna na san 10 in kɔnɔna na coup d'état 3 min kɛra nka coup d'état min kɛra a kɛra gɛlɛya dɔ de kama o tiɲɛ Amadu Tuma Ture ka waati ala ka hinɛ a la nafa kelen tɛmɛlen ye n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw ko tiɲɛ don nkalon don ko lakanabaliya de y'a to fanga binna ni hakili b'a la Agolok mɔgɔw kantigɛla kosɛbɛ o image in ye n ka tour du monde kɛ militaires ko n ka donc a bɛ tan ale waati o y'a sɔrɔ Pujugu de ye chef d'état major ye a ko k'a ye fɛn o fɛn ɲini Atire ko k'a y'a d'a ma mais gɛlɛyaw nana ka kɛ maaw donna fɛn jukɔrɔ fo a nana ka kɛ fanga dafiri o ye lakanabaliya kun fɔlɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nana bin mun na fɛn 3 de fɔlɔ a la fɛn fɔlɔ ye lakanabaliya ye fɛn filanan ye n ka fɔ donc yurugu ye sabanan ye min ye élection dilancogo man ɲɛ député dɔw taara a sigi député dɔw man kan ka sigi cour constitutionnelle mana sana ka maaw o nana ka ko tɔ bɛ wara n kɔrɔ n'i ye nin hakilinaw ta lakanabaliya corruption n'o ye n ka fɔ donc yuruyuru ye n'o ye élection organisation baliya ɲuman ye nin ko bɛɛ est ce que a ko ɲɛnabɔra fɔlɔ wa a ma ɲɛnabɔ ala a ma ɲɛnabɔ n'i m'olu ɲɛnabɔ
n'an ye élection kɛ bi ka bɔ yen n kɔrɔ jɔn de bɛ se ka élection kɛ Mali la campagne na maa min bɛ kulela opposition mɔgɔw la bi jɔn de bɛ se ka taa yɛrɛ fa baara ka na. n'u b'i ka kuma sɔn ji la Russie ka ministre des affaires étrangères Sergeyev a ko maa jumɛn de b'i to yɛrɛ ma k'a fɔ ko élection ka kɛ Mali la o mun ye Russie ye a y'a fɔ ko maa jumɛn b'i to yɛrɛ ma k'a fɔ ko élection ka kɛ Mali la ko élection bɛ kɛ min. bi an bɛ yɔrɔ min sur les 19 régions élection bɛ se ka kɛ 5 régions o tuma 14 tɔw ninnu tɛ maliyɛnw ye wa. a ɲininkali o tuma i ye jamana ci ka ban wa bi ni élection bɛ se ka kɛ n kɔrɔ maa min bɛ se ka maaw bila ka taa yɔrɔ bɛɛ o ye militaires de ye o tuma ni o bɛ fɛ militaires maa min ka d'olu ye o k'o sigi de wa. marifatigiw o k'o sigi de wa. n'o y'o sigi o politiki mɔgɔ kelenw de tɛ wuli anw de tɛ wuli ka tila k'a fɔ ka taa dɔn ko an jafana kan sonyɛna wa. o tiɲɛ. donc pour que an kana bin o bɛɛ la est ce que wele min laselen bɛ maliyɛnw ma k'an ka sigi an ka kuma an ka dɔn n'an tilala o la programme ka di bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ fininɔgɔ ka ko k'a jɛ fininɔgɔ ka ko k'a fɔ ka tɛ problème min kɛra ɲinan an y'a san 30 ye gɛlɛya min kɛra kɔnɔ an ka ninnu bɔ a kɔnɔna na élection organisée bali a bɛ tiɲɛ cogo min ka an k'o bɔ a la lakanabaliya problème min bɛ an ka sigi an ka kuma dugudenw kuma ka d'o ma olu yɛrɛ kan ka fɔ ka lakana cogo min n'an y'o kɛ n'an taara élection na o man fisa an ka élection cun k'a kɛ ka fɛ février kalo in na o kɔnɔna de la an ka sanni baara ka daminɛ président a n'a ka premier ministre ye maaw bila ka taa dugu damani na o ye Sadio bila ka taa Côte d'Ivoire ka taa kuma Alassane fɛ o ye mɔgɔ bila ka taa Macky Sall fɛ ka taa kuma o fɛ o ye Diaw bila ka taa Burkina ka taa kuma o fɛ o ye délégation dɔ wuli ka taa Ghana ka tila ka lettre ci Ghana ma ko tiɲɛ yɛrɛ la anw de tun y'a fɔ ka taa ko élection bɛ se ka kɛ n ka taa donc date in kɔnɔ mais ko an ye jateminɛ kɛ bi n'an k'an b'a kɛ tiɲɛ ni baraka bɛ bonya o k'a to an ka assise in kɛ n'an bɔra assise in na donc baara bɛ kɛ o kɔnɔna na ni programme min bɔra o kɔnɔna na jamana taabolo ɲumanya bɛ se ka taa o kɔnɔna na o y'o lettre ci o ma o kɛlen CEDEAO maaw ko n ka taa ko min ka taa o y'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ février in kɔnɔna na donc o b'o ɲangi ɲɛmaaw tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si donc ko min kɛra o de ye nin ye mais n kɔrɔ n bɛ fɛ ka min f'i ye ka fara Modibo ye jamana dilan kosɛbɛ Modibo tun ma taa yɔrɔ caman dɛ o tiɲɛ i ni jamanadenw ka to ɲɔgɔn kan aw bɛ dorogo ɲɔgɔn na yɛrɛ o ka fisa e bɛ voyage ba la a banna o yɛrɛ bɛ musaka ni ko nɔgɔya o a banna donc maintenant an ka baara kɛ don o don i bɛ avion kɔnɔ i bɛ avion kɔnɔ don o don ka taga segin mais comme avion nin ka dɔn a kɛra cogo cogo sisan an b'an yɛrɛ ta baara kɔnɔ an b'a lajɛ min bɛ se ka kɛ jamana ka bɔ gɛlɛya a banna o de la o hakilinaw na o ye diinɛ ɲɛmaaw wele o ye alimamiw wele an ka sigi an ka kuma pour que ale kɛ jamana in bɛ se ka organiser cogo min mais n kɔrɔ il faut que maliyɛnw k'a faamuya e kelen ka sɔrɔ ani ne kelen ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ jamana min depuis lawale la fɛn damani fɔra jamanadenw an k'an yɛrɛ disi gosi ni malidenya ye kosɛbɛ o ye fɛn fɔlɔ ye ka malidenya kɛ fɛn ye min b'a to sababuya bɛ se ka sɔrɔ la jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na qu'on soit fier d'être malien filanan ye mun ye an ka fanga sigi fanga min bɛ se ka sababuya kɛ ka sɔrɔ bɔ k'a di jamanadenw ma ni jamanadenw bɛɛ bɛ se ka fɔ alihamudulilayi arajo ko la e ka se ka balo ne min bɛ baara wɛrɛ la n ka se ka balo dɔ wɛrɛ ka se ka balo sɛnɛ na dɔw ka se ka balo mais bɛɛ ka lakana ka se ka sabatiya anw bilalen b'o de la sabanan ye jumɛn ye k'an k'an juguw kɛlɛ jamanaden juguw min bɛ jamana kɔnɔna na parce que hali n'i ye den dɔw wolo du kɔnɔna na ni denw cayala i b'a sɔrɔ den jugu dɔw bɛ yen dɔw bɛɛ de bɛ jɛ ka fara n ka k'o kɛlɛ donc a bɛ jamana a bɛ so danbe bɔ a la a bɛ du danbe bɔ a la a bɛ n ka tɛ donc i jamu min dilen b'i ma n'i ta tɛ a bɛ n ka tɛ donc i kɛ mɔgɔ i bɛ lagosi donc n'o kɛra jamana kɔnɔ sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ a ko ani naaninan ye jumɛn ye adamadenya kɛcogo bi an ka se ka fanga sɔrɔ n'an ye fanga sɔrɔ n'an ye baara kɛ kalan ka se ka kɛ fɛn ye hali n'an bɛ taa Chine komi a fɔra kuranna kɔnɔ an ka taa ɲini ka na n'a ye pour que jamanadenw ka se ka bɔ gɛlɛya la ni nin bɛɛ kɛra an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ aw ka jamana bɛ kɛ a ɲɔgɔn tɛ ye adamadenya a fɔra ko assise in bɛna taa n'an ye o de la ni assise in bɛ taa n'anw ye bɛɛ kan ka se ka faamuya diɲɛlatigɛ nin ye waati de ye n kɔrɔ bɛɛ bɛ programme na o e bɛ programme dilan ten ka taa donc kɔsa in na ka taa n'i ye jateminɛ sani a tɛ ka taa ɲɛ a ko k'a bɛ taa Mopti ka taa débat kɛ a ko n ka taa donc kɛlɛ min bɛ Mopti a bɛ taa ban a ko janvier la n bɛ taa dɔw bɛ kulu sanfɛ dɔw bɛ wula kɔnɔ marifa b'u bolo ko nin ye mun ye ko janvier kɔni ko n bɛ taa ala ko k'a tɛ taa ala ko k'a tɛ taa donc i ka programme b'i bolo an ka programme b'a bolo an ka to ala kɔ mais min don maa si tɛ saratu tigɛ n'i ma ɲininka i ye mun de k'i ka jamana ye n kɔrɔ an b'o position dɛ kuma fɔli n'a dɔnni tɛ dɛ bi an bɛ yɔrɔ min n'i y'a ye n ka taa an bɛ kuma dɔ fɔ n kɔrɔ Mopti mara lajɛ bi Bankasi mara lajɛ Koro mara lajɛ Douentza lajɛ bi Ɲɔnɔ lajɛ Ɲɔnɔ 20 hectares o de jɛn na semaine tɛmɛlen
maaw ye sɛnɛ kɛ malo an ka taa o b'o jɛni na n'i ye jamana taabolo lajɛ Mali yɔrɔ si tɛ yen comme n y'a f'i ye sur les 19 régions k'a fɔ ko lakana bɛ yɔrɔ min a ma tɛmɛ 5 régions donc CEDEAO ye hakilina ta o de la k'a fɔ ko fɛn fɔlɔ ye min ye hakɛ ka bin jamana ɲɛmaaw kan an'u ka denbaya ani ko élection ka kɛ février kɔnɔ n b'a f'i ka micro na a tɛ se ka kɛ a kɔni fɔra o ye min ka di ye n ka taa o k'a kɛ sa maintenant France n'a ka tɔw bɛ kule la n y'a mɛn Macron yɛrɛ ye n ka donc Union européenne wuli k'a fɔ ko ka décision wɛrɛ ta mais n kɔni dalen b'a la bɛɛ da kan bɛ Ala de bolo. aw ni dugutigiw ye lajɛ mun kɛ u ko mun. dugutigiw welela n bɛ n profiter ka ka yafa deli aussi Mopti tɔgɔ la dugutigi la parce que kuma bɛ mɔgɔ minɛ. awɔ o cɛ. a yɛrɛ bɔra k'a fɔ kɔsa in na. Baba Touré sɔgɔma na Baba Touré ko mɔgɔ ka yafa ma. parce que i b'a dɔn wa denmisɛnninw bɛ content cogo min mɔgɔkɔrɔba bɛ content kuma dɔ kɔnɔ a ko o de bɛ Ala y'olu dan ɲɛmaaw k'o wele ka na sigi u ka kuma Mali ko la. Mali kɔnɔ ka valeur don olu la o de kɛra nin. donc a tun nisɔndiyara kojugu. a tun nisɔndiyara a ye fɛn dɔ fɔ n'o tɛ a ye min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na a yɛrɛ b'a dɔn Mopti ka don bi a b'a dɔn Bankasi ni Koro ni Duwansaw mɔgɔw bɛ hali bi an bɛ kuma na yɔrɔ min kari saba de minɛlen don Bankasi tɔgɔ la kosɛbɛ donc a b'o kalama mais min don kuma de bɛ maa minɛ mais ni kuma ye mɔgɔ minɛ maaw man kan kɛ sababu ye parce que cɛkɔrɔba don danbetigi don dugutigi don a kan ka bonya a kɔnɔ na c'est comme ni alimami filila misiri kɔnɔ n'i k'i b'a ko wɛrɛ ɲini a kɔnɔ nɔnɔ kɔnɔ n'i k'i bɛ ɲinini kɛ ka taa i bɛ finma sɔrɔ maaw ka sabali an ka ko kɛ ka taa il faut que internet la ni fɛn o b'a dɔn maaba dɔw bɛ yen ka t'o lagosi jamana o jamana n'i t'i ka ɲɛmaaya bonya jamana o jamana n'i t'i ka faamaw bonya ka se yɔrɔ la n'i y'a fɔ ko faama bonya o tɛ dɛ parce que ni maa dɔ bɛ n'i kan dɔn a tɔgɔ o tuma e ma deli ka kɛ non o tɛ ni ne b'a dɔn k'a fɔ preuve bɛ e bolo olu de jamana kalifala e la e ye engagement min ta jamanadenw ye k'a fɔ n bɛ lakana sabati n bɛ nin kɛ n'i ma se k'o kɛ n bɛ se k'i kɔrɔmatigɛ mais dugutigi kabilatigi jamanatigi a kan ka bonya alimami n'a filila min na n'a yɛrɛ bɔra surtout k'a fɔ ko n filila maaw kan k'a faamuya dugutigiw welela k'a fɔ ye jamana bɛ nin position de la aw bɛ se ka mun kɛ a ye don aw de duguw tigi ye politigimɔgɔw de bɛ wele mais ni zena wele sera aw yɛrɛ ma aw bɛ se min na ji jukɔrɔ aw bɛ se yɔrɔ min silamɛya la kuranɛ kɔnɔ aw bɛ se yɔrɔ min ka dɔn min bɛ min kɛ kerecɛnw aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka jamana lajɛ ka Ala subhanahu wa taala deli se b'a ale de ye maa dɔ b'aw cɛla i b'a sɔrɔ ko ka di Ala ye n'o tigi ŋɔnna o kɔsɔn Ala bɛ sɔn fɛn caman donc wele nana ka kɛ k'a fɔ ye ko ka tila ka taa fɔ u ka duguw ye bɛɛ ka Ala deli ko Ala ka hinɛ jamana in na ko Ala ka a tɔ ka Alaya kama a k'an bɔ gɛlɛya in o de fɔra kɔrɔ min fɔra o de ye Nuntogo bɔrɔ in ka di nka i ka kuma kuncɛ kuma k'i yɛrɛ fo k'i barika da n y'o de fɔ n ka e tɛ se k'an wele hali n'an bɛ baara o baara la n'an t'o bila ka na o tiɲɛ n'o tɛ programme ka ca mais sababuya de bɛ juru se kɔnɔ bonya bɛ manden bonya segin bɛ manden parce que maa dɔw bɛ yen n ka taa n'olu y'i wele surtout i y'a fɔ cogo min depuis 91 an ye kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ bi denmisɛnnin san 31 a ye den sɔrɔ dɛ ala ye mɔden sɔrɔ donc o y'a sɔrɔ an bɛɛ b'an geje n'i ye photo ninnu ta k'a lajɛ tuma dɔ la a b'a fɔ n ka taa ko ji b'o bolila kɔrɔ nana kɔrɔ tɛ n ka taa dɔn ko cayala sinon fɔlɔ maaw tun bɛ se ka panpan escalier la siɲɛ 2 3 mais ko bɛ gɛlɛya an bɛ jigin don de sisan pour que kana glisser donc ka dugawu kɛ n ka e yɛrɛ ye hali si bɛ Ala subhanahu wa taala de bolo labanko ɲuman bɛ Ala de bolo maa o maa bɛ arajo lamɛn diinɛ arajo dɔn ka taa a bɛ se min kɛ arajo tigiw aw min bɛ baara k'a kɔnɔ n bɛ dugawu k'a ye n ka taa dɔn ko Ala ka kɛ Ala kama a ɲini aussi ka taa maa o maa bɛ arajo lamɛn an ka dugawu kɛ n ka taa projet ɲɛnama tɔ min b'aw bolo Ala subhanahu wa taala k'a to a ka Alaya la k'aw dɛmɛ pour que jamana in ka bɔ gɛlɛya la i tɔgɔ a diyara n ye Kulubali i ka teli